Balimao Aninyokuma, Balimao, bonne nouvelle te Moribo Kone ka côté fanfela la de. Moribo Kone, le général Moribo Kone, no e Mali servi de renseignement Nyamogoy. Nouvelle Dumata ka côté fanfela la de. Awa nou ma boka fo. Bien jeudi 21 mai 2026. Na ma boka fo. Yani samedi ou dimanche che. Neba bo neba fo Malion yana mumbi inde. Voilà. Moribo Kone ko la kodo karaw. Nouvelle Dumate Moribo Kone ka côté la d'entendre ko la de. Nouvelle Dumate fie. Mais ne te fait quand la télé ka kuma do fodi. Ne ya la somin de autorité mo parce que kodo be mo folo manga gringa fo. Autorité mo ka boka kuma ko Moribo Kone ko la kodo karaw. Ne ba kala ma ne ne ka radar ne informer la ko. Donc information folo nambe. Assimi Goïta a wulembe Sado Kamara ka mo fen na ni Sado Kamara mo fen sigi. Avec un béouli, un bébois placide. Malion, l'air est très grave. Mais à mon foyer, Mali makla hali bifolo. Mais à mon foyer, Assimi Goïta est John de nommé Bi. Ko Assimi Goïta a une information savana sur Abba Ketongo fo. Ko Sénégal police ko explose ou ka fait mon beti, n'te fait ka toko fo bamanangana. Ou ka marama fait beti, fabe rotien. Ko marama fe ko binaka mogo do tarakube do Sénégal ni fin do yo ko o minalu la Sénégal frontière là. Donc ko la police sénégalaise a déjoué un trafic tant ayre kanga to famia ni a fodro benga vidéo signali. Donc malien o de kundo c'est ça et chef d'état-major général de l'armée, chef d'état-major de la garde nationale o kunye Famouké di malien de bladele me général Famouké donc général Famouké a photo fleni Famouké Kamara ni Sado Kamara kunya blai. Assimi Goïta yo wuli ka boy ko remplacer avec comment on appelle là le général de brigade Daouda Traoré. Daouda Traoré ni Daouda Traoré, général Daouda Traoré ni de anga chef d'état-major de la garde nationale. Sado Kamara est mogo nommé au niveau de l'armée. Assimi Goïta avec a be wuli ka boy. Mali on mena révélation de foi nyana bi. Anga anyo oro fo sambe sigi na Moribo Kone ka oro la. Be d'état do di Moribo Kone ka oro la. Kudeta kele bandaoula. Assimi Goïta kunte fe Moribo Kone ka ke service de renseignement nyamogo au début. Sado Kamara di prison ke ko Moribo Kone be kai. Assimi ka choix me mbo oro to folo quoi. Assimi kumbe fe mogo mga kai. Tiana atigi re bo akansa. Atigi gani tiere la mogo mindu ka ko kafsa doni. Voilà. Ka ko kafsa doni. Moribo Kone ta o balana bo anyo accepter Sado Kamara de démarcher ko la après Moribo Kone Sado Kamara janfa ka tugo Assimi ko bo Assimi yero do plan be fenge quoi sinon Assimi Moribo Kone kunta Assimi ka choix abse ka tangi ngali ke ne de flek ko tigi de flek ka fo ngena kuy banda o ka kudeta kerane singadi ne ni surasu de jera ka kudeta ke kuy mais ne te kuma be de fo ne be kuma pripato ka temedi parce que mo koni fi manga kuma be fo kuma do be olu ka nga fodi o tien di o te navigi ya de mais kuma do be ibe sanulu to imangulu fo bandao minana domina bandao yirala na video yirala ne nyede bandao abubulu yara dete moka wala yani bandao ka mine fana ne wulila ko ngam prepare ko bandao be damine John folo bora ka bandao mine ko fone de mafwa bo ngam pa orobe kuna sisa Moribo Kone nouvelle dumanta ka côté là be dans ndron de ba ça ne va pas de me ka tien de fana wallahi bila ça va pas ça ne va pas de voilà nous ma fo ne be 2 jours de duma bien jeudi vendredi mo dama samedi na ma bodoro ne be bo dimanche ou be mu rembe soka bo samedi re ni c'est na telera oh nouvelle duma kente Moribo Kone ka côté là anyo taro ambo blay et Assimi Goïta Sado Kamara mogo nommé ambe exemple ta d'abord général Famouké Kamara na photo fleni ni Sado ka homme de confiance badi ni nommé na ka ke chef d'état-major de la garde nationale a nommé le Assimi Goïta Kara a nommé Kabla poste werela wala sa be démissionné ay ko na mena film de tourner aka film infamia c'est-à-dire que Sado Kamara ko kelembe ka général Famouké ka nommé parce que aka confiance kumbaka Assimi Goïta Kara ka nommé ka opération do créer ko opération ko fuga kene aw akli bala Famouké kumbeta frontière la le kumena ni citernu ni fongi ale kumbe citernu accompagné en même temps il était chef d'état-major de la garde nationale. Mais en même temps, il y terrain comme Assimi a nommé fuga kene ka abla opération fuga kene
a ko baaraw kɛ o dabɔra mun kama c'était pour que a ka choix ta fila la sinon poste fila le kili u bɛ se ka kɛ cogo jumɛn a wagati mankan tɛmɛna Assimi Goïta ni Sadio Kamara cɛ Sadio ma sɔn Famougué ka bɔ a place la a wagati yɛrɛ an ye rumeur yɛrɛ mɛn ko Famougué minɛna Famougué u kun bɛ fɛ k'a minɛ ma o sarana di ne y'a fɔ wagati la fo ye Famougué wele ko non ko Famougué fila ka fɛnkɛ kɔnɔ kuma in kun ye tiɲɛ de ye u kun bɛ fɛ k'a minɛ dɛ an daw de cayara u ma u y'a to yen le plan était là donc maintenant Famougué échappé o la u ye Famougué bila a bɛ kungo kɔnɔnaw la kuma bɛɛ fo Famougué fo tero ye Famougué jogging siɲɛ dɔ la ka to moto sanfɛ a kun bɛ boli moto bɛɛ kan c'est un homme de terrain est-ce que voilà mais a kun bɛ situation min na c'était fait exprès pour que ko dɔ ka sɔrɔ parce que Sadio Kamara kɛrɛfɛ mɔgɔ don c'était le Assimi ka plan de kun y'o ye comme o si ma se ka ɲɛ sisan nɔ donc Sadio o toro poste alors que sɔrɔsi wɛrɛ bɛ se ka poste wɛrɛ kɛ o kuma Famougué kelen de sɔrɔsi yan il est chef d'état-major de la garde nationale même ta k'i kɛ fuga kɛnɛ fana ɲɛmɔgɔ ye a y'a ta a ka lajɛ kɛ ça passe pas sɔrɔsi joli bɛ yen sɔrɔsi cɛfarinmabaw bɛ minnu bɛ se k'olu kɛ o poste kɛ mais problème de kun bɛ Assimi ka plan de a kun bɛ double G de la donc a ye to double G la a nana ni jɔn ye tuguni a nana ni général fɛn ye Keba Sangare ani de tun ye Buguni gouverneur ye Assimi Goïta nin bɔ gouverneur la kana bila état-major la mais Assimi kun t'a dɔn ko Sadio Kamara jarabi bɛ nin ngolo la Assimi nana ni nin ye de pour que a bɛ se ka Sadio contrer cogo min na nin ma sɔn jeu ma est-ce que aw bɛ nin kɛ télé la bilen yan est-ce que aw bɛ nin kunkolo ye la bilen yan n fama kuma kun bɛ résidence surveillée de la nin kun bɛ résidence surveillée de la n t'a dɔn n'a ka sɔrɔ a bɔra la dɛ nin ye Sadio kanubagaba di nin ma sɔn ka fara Assimi kan ka Sadio kɛlɛ Assimi bɛ Sadio kɛlɛ la depuis bandaw gɛnnadenw fo bi Assimi Goïta bɛ ka ɲini ka Sadio kɛlɛ n bɛna secret de fɔ aw ɲɛna yarɔ Sadio sara Sadio mɔgɔ noma a bɛ ka bɛɛ bɔ yen donc ni ne tun ye chef d'état-major adjoint de l'armée est-ce que aw b'a kunkolo ye la bilen non a kunkolo tɛ k'a ye bilen o ye kelen ye o fana dɔ ye tuguni o tɛmɛnen kɔfɛ ka baara a nana n'o ye a bolo ko na nana n'o ye ko bɛ se k'ale ka double ale ka jeu kɛ quoi o ma sɔn jeu ma o y'i ban k'a tɛ jeu kɛ donc Keba Sangare y'i ban voilà donc a yirala k'a fɔ donc o tɛmɛnen kɔfɛ ka baara le général Umaru Jara malien de bɛɛ lajɛlen bɛ général Umaru Jara dɔn n'o ye Mali chef d'état-major général yɛrɛ n'i ye chef d'état-major général ye fanga min bɛ chef d'état-major général la a t'ale ministre de la défense la chef d'état-major général ale de ni troupe ale ye troupe tigi de ale de ni troupe bɛ ɲɔgɔn kan donc Sadio Kamara sara dɔrɔn Assimi Goïta ye o bɔ chef d'état-major la ka kɛ ministre délégué c'est-à-dire o ye k'a désarmer de k'a dabɔ ko bɛɛ la pewu fanga foyi t'a la bilen a kɛra ministre délégué dɔrɔn délégué est-ce que a bɛ ministre délégué dɔn c'est-à-dire ka tɔgɔ d'i ma dɔrɔn k'i ye nin ye k'a sɔrɔ i bolo tɛ foyi la u b'a poste di mɔgɔw ma an b'a kalama donc n'a fɔra k'i ye ministre délégué ye a bɛ n'a fɔ e ye ministre tilancɛ de ye quoi u ye Umaru Jara bɔ chef d'état-major la ka na ni Jean-Élisée Ouantar jɔ ka na n'o ye yɔrɔ la Jean-Élisée fana ta o tɛrɛmɛra de parce que o n'o fana kun man di donc u sɛbɛnna parce que Jean-Élisée ale ye bɔbɔ de yarɔ bɔbɔ ni miyanka ka surun donc o côté yɔrɔnin na il y avait ces problèmes dɔw ko miyanka don dɔw ko bɔbɔ don donc Jean-Élisée o lienninw fɛnw bɛ yen siyako kuma ninnu fana bɛ ko in na an ma ko in faamuya o mais n tɛ fɛ ka taa o terrain kan Jean-Élisée ta a kun tɛ se ka fɛn ko la parce que kangari dara o la a b'a assimilé kan a bɛ c'est à dire que n bɛ dan dɔrɔn n tɛ fɛ ka taa ɲɛfɛ o ko ninnu na quoi parce que a cas caman bɛ yen mais je préfère me taire d'abord donc Jean-Élisée in o nana ko kɛ chef d'état-major ye mais fanga t'a la fanga bɛɛ bɛ Assimi Goïta de la Assimi de bɛ ordre di avion kan ka wuli depuis Sadio Kamara ma sa Assimi kelen bɛ ka ale de bɛ opération bɛɛ suit a ma sɔn fana ka preuve filanan fana yira tuguni Assimi kɛlen ka coup d'état kɛ a ka BAPSI a yɛrɛ ka force spéciale ani minnu nana ka coup d'état kɛ a ma sɔn mɔgɔ wɛrɛ ko gérer n'a yɛrɛ tɛ fo bi hali a kɛlen président ye a ma sɔn ka mɔgɔ si bila a ka force spéciale gérer n'a yɛrɛ tɛ a bɛ kuluba ale de fana bɛ k'olu gérer parce que a ma da mɔgɔ la a ka BAPSI kelen kelen ale de b'a gérer hali sini cɛ si t'a gérer n'ale tɛ o tora ale kɛrɛfɛ bon jamana min bɛ yen an ma da ɲɔgɔn na o jamana bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo jumɛn bon ministre de la défense Sadio Kamara salen Sadio ka élément fɛn fɛn bɛ a y'a bɛɛ den kɛrɛfɛ bon n'u m'u kɔlɔsi a bɛ nkalon nɔrɔ la k'u bɛ fɛ ka coup d'état kala
ne ba mun fo famuge ngena famuge ka kili to ayra la de billahi Assimi karale no do la ka ngalon tege ka fo ko famuge Camara be fe ka coup d'état kalela ayo sigino oro ede ame do kala ka Assimi nyuma bon ankuna mais na Assimi mo bon ankuna do la ba me kay ni chemine na me ka Assimi Goïta famuge Camara mina kana balawla ay Abbas Dambélé mine Sadio Camara kadi ay généralement mine Sadio Camara kadi mogo ni Sadio kadi na mamum mine aben galon rawla aya be dégager ten tukala ka Sadio krefela furan ka je pass Sadio ni yere wolo kun kadi yere wolo debu siraran para kodo ben tolu fo réseau kan quoi wallahi billahi Sadio kumbe fait mouvement imbe de ka yele sans fait Sadio kumbe fait surasuka et fenge el politique kunga ke M5 ni yere wolo di o de que Sadio ka stratégie ou yere wolo ci ka M5 ko olu be blabla ñokona parce que olu ni Sadio kadi au mouvement bele mu ñokoma bo Mali histoire la folo olu be ni Sadio kadi parce que Sadio de changement kelay adaka kule ni changement mu ñede Sadio de sababu na ni changement yi tanto à travers Dr Shogel les M5 et yere wolo ni ala na chrétien ni Coran ci Assimi mu te changement fait hal Assimi ku te fait bandaw ka boy mo fana da ma histoire di Sadio de coup d'état ke Sadio ni Modibo Koné de coup d'état ke John tara bandaw mine Modibo Koné tara bandaw mine Assimi ma bandaw mine de Sadio de Modibo Koné di garde national mo ko bla kata mine awa bandaw mine na wa ne bandaw mine le fana yi me down dron ngone fana kumbe coup d'état la ne de mabo ka fo nu ne soso ne boro do na ngo coup d'état kera ngo boro wora ka ne soso ni Abdou Nyankele ni de boro ka ne soso e jente do ga bangu anga mpa woro kuna donc ne afo do mi ngo coup d'état kera bandaw la Abdou Nyang nda fo ko tienta la ko bandaw be ko fo itala o kele na nartukunu ko de ben fe yaro horonya bana quoi ay ta video koro la jetoro donc anga mpa woro kuna donc si ça Assimi Goïta a keleme ka stratégie kura mi ke sanno oye ka armée yɛrɛ bɛɛ kɛ ale yɛrɛ de ta ye san mɔgɔ ni Sadio kɛni ka di aw bɛɛ ka bila aw kungo la aw ka vie bɛ danger kɛni na a ye fɛn fɛn wuli n'a ma kɔlɔsi a bɛ nkalon nɔrɔ la k'a bɛ fɛ ka coup d'état kɛ Famuge Camara kun bɛna o tero ye marifa ci a la don dɔ la Famuge kelen ne kun b'a kalama mais ne a fɔra ko ne kana fɔ réseau kan a kun blesselen don est ce que a b'o kalama mais a nɔgɔyara de san Famuge kelen filɛ nin ye u kun bɛna a échappé à la mort à la dernière minute o kun y'a Assimi ka laɲini de Sarakata te ale et Maroko fendo le DG de la gendarmerie ou be quoi même là on m'a fait ko be markala ou be woro jume ko be forona ça n'a le ti fait aller be faire des terreaux qui mena ki katakani nous il mena fana te ati sura ima sura si chama minele ba te kataka ire kungulu chien oui bo ya ka stratégie di donc an boranga men vidéo de ga iraula ni ala sona ma dongere la amena boka et faire wéré di muni boutique clé donc et fin gani me niveau mi ganna Assimi gane mogo bois place la ayo akli to yer la ay Abbas bo gouverneur ya la dro ay galon te ko be fe ka coup d'état kale la ça ale de lu bo fo burusi kono Abbas ko me fo burusi kono gouverneur la ay Abbas wuli domi ne ko ngabe ngalon noro la mogo be kasola ngalon noro le mba bela aw nya bala Mali be niveau mi nabi sali gelea uniforme be jamana mana tonyeli ni tonya sara chara Assimi ga galon noro mogo la ku don kasola Assimi ga fidomanu Assimi de mebagaw mogo be ka sa bankasi o tu bolo ko jugu mogo be ka sa yoro fambe u ko ay ko mogo te ka sa bo ga mogo ga sa ya ke klonge di don tegere fo Bamako konana e Bamako bi se ka lafia ola hake drone be Malika c'est tout pourtant ga meni linka on va beaucoup souffrir encore bon Assimi be ka ni action mun ke tanto Mali se ka ere Assimi be yere makalan la bo ate échapper fana wallahi isarana isato de masra isato o de kundo Mali akambe ciao